dangoroba ka kɛnɛ kan bi a ka jamukan kɛnɛ kan dɔɔni so an kɛlen don ka wele bila maa min ma funankɛnin don sifinaka don dɔnnibaga don anw fɛ Sikaso kɔnɔ bi Mali kɔnɔ n'i ye Lalabi tɔgɔ fɔ dɔɔni ko la a mana kɛ dɔɔni sira fɛn o fɛn olu dɔnna ni min ye a dogolen tɛ Lalabi ka kalanden dɔ bɛ anw bolokɔrɔ bi Sikaso n'a tɔgɔ fɔla bi fana ni maa dogolen tɛ ka d'a kan fana dɔɔni ko la bi a b'a la ka wulikajɔw kɛ a la ani professeur Abdul Wagabu de bɛ ɲɔgɔn bolo an b'a ɲini aw fɛ a ka ja sɛbɛkɔrɔ cari a mana sɔrɔ diɲɛ fan fan ka d'a kan bi a bɛna fayida lakikaw de di aw ma dɔɔni fɛn caman na min bɛna aw yɛrɛ mako ɲɛ k'aw to aw sigiɲɔgɔn na professeur i ɲantuma nba kɔri basi t'i la basi t'an na yan a kɛla tile fila ye a kɛra i bɔra Ivoirien fɛ yen siga t'a la nin saga in kɔnɔ i bɛ ba Maliba kɔnɔ n bɛ ba Maliba la anw fɛ Sikaso kɛnɛ de awɔ i bisimila kuma b'i bolo sani ka kuma fɔlɔ n b'a fɔ auzubillahi mina shaitani rajim bismillahi rahmani rahim Allahu akbar allahumma salli ala sayyidina muhammad rafiu darajatil wadudu yashiful gomati muhammad bin abdullahi sallallahu alaihi wasallam n bɔra ka allahumma salli kɛ sisan ala ka hinɛ lase an karamɔgɔ Gawusu Kalilu Berete amin ya rabbi ani ni mun taara ɲɔgɔn fɛ Sama Lalabi ani Alpha Haidara ala ka hinɛ lase u bɛɛ lajɛlen ma amin ya rabbi nin yɔrɔ in na Lalabi ka golo ka sigi Mohamed Lalabi n'a dɔnnen don fɛnjugu Tirema la a fana bɛ Bamakɔ an ka foli b'a ye nin wagati in na a n'a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Adama Lalabi ma an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen kumabaga tɔgɔ ye professeur Abdul Wahab Bagayogo Sikaso Lalabi Kalamlo président an bɛ Sikaso kɔnɔ yan ni an ka folikan ye ni Ala sɔnna merci beaucoup professeur Bilakasuma Tere ka jugu an bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen Sikaso Lalabi Kalanbulon yɛrɛ kan i da sera Sikaso Lalabi Kalanbulon ma Sikaso Lalabi Kalanbulon ale Kalanbulon nana sigi Sikaso yan Mohamed Lalabi fɛ an karamɔgɔ Gawusu Kalilu Berete fatulen kɔfɛ Kalanbulon sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ka mɔgɔw kala turabu la i ka se ka turabu dɔn ka mɔgɔw kala cɛbi saba la ka mɔgɔw kala kuranɛ na ka mɔgɔw kala yiri la ka mɔgɔw kala kilisi la anw ka Kalanbulon sigikun de Sikaso kɔnɔ yan an ka Kalanbulon bɛ base o kan an ka Kalanbulon na n'i donna i bɛ 1400 dɔrɔn de sara 7000 francs CFA o de ye i donsara de ye quoi mais maa min bɛ yen n'i y'o sara an ka Kalanbulon kɔnɔ i tɛ wari wɛrɛ foyi sara tuguni voilà k'a fɔ n'i ye 1400 sara k'i tɔgɔ sɛbɛnna an ka Kalanbulon kɔnɔ k'i bɛ wari wɛrɛ sara i tɛ wari wɛrɛ foyi sara tuguni mais semaine kɔnɔ kalan bɛ kɛ don 2 dɔrɔn de la juma wula fɛ 14h ka taa bila 18h la ani dimanche fana o kelen don k'a daminɛ 14h fɔ 18h kalan bɛ ka kɛ o hukumu kɔnɔ pour le moment nin waati nin kɔnɔ mais a bɛ se ka kɛ don n'a nataw la an bɛ se ka don dɔ tile journée bɛɛ ta walima an bɛ se ka yɛlɛma don a la mais nin waati nin kɔni na kalan bɛ kɛ don 2 dɔrɔn la juma wula fɛ ani dimanche wula fɛ o y'a to an y'an ka kalan kɛ nin don 2 dɔrɔn de ye pour que dɔ kana ba baara ma quoi kana fɔ k'ale bɛ ka na turabu kalan parce que turabu min filɛ nin ye ta a kɛkun de k'i dépendre i ka baara la koyi mais k'i ka baara bɛɛ bila k'i bɛna turabu kalan an b'o fɔ mɔgɔ si na n'a sɔrɔ i ye école den ye kalan t'i chômer ka n'anw ka turabu kalan voilà n'a dɔn i tɛ se ka na juma wula ta sɔrɔ dimanche ta ni cours t'i bolo la i bɛna kalan k'o la a kɛkun de n'a sɔrɔ i bɛ baara min kɔnɔ k'i dépendre o baara siratigɛ fɛ o y'a to n'i donna an ka Kalanbulon kɔnɔ Big Wa ne ko ten maa min bɛ yen n'i y'i tɔgɔ sɛbɛn an ka Kalanbulon kɔnɔ n'i ye san 1 sɔrɔ a la san 1 i t'a fɔ i dafɛ ɲɔgɔn ma ko n b'a kɛ cogo di wariko siratigɛ fɛ sabula an bɛ n'i dege nafolo sɔrɔliw la siritigɛlaw la garisigɛ bɛ se ka foni cogoya min na i n'i dafɛ fɛn minnu kan i bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min na anw ka kalan bɛ base ninnu de kan o y'a to an ka Kalanbulon kɔnɔ fɛn dɔ bɛ sɔrɔ Lalabi Kalanbulon kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ o tɛ sɔrɔ Kalanbulon tɔw la sabula an bɛ baro kɛ kuranɛ kan kuranɛ suranw kuranɛ ayaw an bɛ baro kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka taa se turabu ma cɛbi saba yiri kilisi Big Wa kilisi dɔw bɛ yen anw b'o dɔrɔn de fɔ an ka kalandenw ɲɛna sinon an tɛ se k'a fɔ média sanfɛ a tɛ se k'a fɔ arajo so la a tɛ se k'a fɔ télé la mais o bɛ fɔ kalanden dɔrɔn ɲɛna n'i y'a kilisi kɛ o yɔrɔnin bɛɛ a bɛ kɛ o y'a to n'i tɔgɔ sɛbɛn Kalanbulon na dɔrɔn i kɛl'i yɛrɛ ye sa n'Ala sɔnna merci beaucoup professeur Abdul Wahab bi an bɛna don an ka fayida kɔnɔ an bɛna daminɛ ni tarabudenw ye masa Solomana tarabu a bɛ se ka kɛ ka mako jumɛn ɲɛ adamaden diɲɛ kɔnɔ
da sera solomana ma ne solomana fɔ dɔrɔn ne bɛ se ka kɔnɔna ten ayiwa parce que hali ne mana turabu de solomana sɛbɛnlen yɔrɔ dɔ la dɔrɔn ne hakili bɛ jigin karamɔgɔkɛ la Gawusu Kalilu Berete Allahu akbar parce que lalabi ale ka turabu de kanu de kɛ solomana ye a ko solomana y'ale musotigiya k'a dentigiya k'a nafolotigiya ko solomana ye fɛn bɛɛ d'ale lala ni habi de lalabi ma Allahu akbar o y'a to ni dɛsɛra solomana ma dɔrɔn ne yɛrɛ bɛna solomana kɛ ka lalabi jaza a tɛ tɛmɛ o kan awɔ parce que ale de ye solomana tigi ne fana bɛna solomana kɛ ka lalabi jaza Allahu akbar bigwani solomana ye kuru wɔɔrɔ ye a dan bɛ turabu so 10nan n'i ye 6 fara 10 kan o bɛ bɔ 16 ye turabu yɛrɛ ye so 16 ye o y'a to a bɛ fɔ ko turabuden bɛɛ lajɛlen fanga bɛ turabuden solomana kelen pe de la ko turabu fɛn o fɛn bɛ turabu kɔnɔ n'olu bɛ se ka ko dɔ dilan ko turabuden solomana kelen pe bɛ se k'a dilan ayiwa n bɛna dɔɔni dɔ f'i ɲɛna solomana ka sisan maa minnu bɛ yen n'i b'a fɛ ka wari de sɔrɔ sini sini ko don dɛ n'i ye émission ye dɔrɔn sini bɛɛ ka ni dɔnni nin kɔrɔbɔ n'i b'a fɛ ka wari sɔrɔ sini a f'u ɲɛna k'u ka bigi u ka kalimu ta ka n dabaji ɲini ka solomana sɛbɛn dɔrɔn siɲɛ 40 wala sanfɛ 10 nɔnɔ na miel la n'i y'a kɛ ten i ka nɔnɔ kɛnɛ kɛ k'a ko k'a da i da la k'a min su na n'i bɛ da k'i b'a fɛ i ka wari sɔrɔ sini n'i y'a kɛ sini i bɛ wari sɔrɔ Allahu akbar a faamuna Allahu akbar solomana wara kɛcogo dɔ bɛ yen n'i y'ale solomana nin kɛ i b'a fɛ ko min bɛ yen n'i b'a fɛ ka datugu ko bɛ datugu n'a sɔrɔ i jo b'a la n'a sɔrɔ i tɛ fɛ ka kojugu dɔ kɛ k'i bɛ fɛ ka ko datugu sabula an ti mɔgɔ dɛmɛ k'i ka kojugu datugu mais bi b'a fɛ ka k'i kan k'o ko datugu an bɛ se k'i dɛmɛ o la i bɛ sɛfan den kelen peɲini dɔrɔn ka solomana den 6 ci sɛfan sanfɛ parce que solomana yɛrɛ ye kuru 6 ye i bɛ hamina bɛɛ lajɛlen fɔ a la i b'a fɛ ko min bɛ yen n'i b'a fɛ a ko ka datugu i b'o bɛɛ lajɛlen fɔ sɛfan in na ka taa dingɛso la dɔw ko masaso dɔw ko kayaso i bɛ taa dingɛ sen dingɛso la dɔrɔn ka sɛfan turu a nun ka nun don dugukolo ma ka bubara yanga sanfɛ n'i y'a kɛ ten i bɛ bɔgɔ kɛ k'a datugu n'i y'a kɛ ten taa i ci fɛ n'i y'a kɛ jinatigɛ koko la tant que n'i jo b'a la mais u b'a fɛ ka bi ka ala bɛ sɔn k'o ko datugu n'ala sɔnna awɔ solomana ci cogoya an hakili lajigin a la solomana bi ci dɔrɔn i bɛ 1 kɛ ka 2 kɛ ka 2 kɛ ka 1 kɛ 1 2 2 1 solomana bi ci ten n'ala sɔnna merci beaucoup professeur ni waati na n'a ma ko professeur Abdul Wahab ka nɛgɛjuru sira la a bɛ se ka 71 ta 22 55 22 o kɔfɛ nɛgɛjuru sira 2nan 79 82 63 50 à la fin tardi a ka nɛgɛjuru sira ninnu ta an ka ja dugu ma professeur an bɛ avancer lomarabilen awɔ tarabu in tɔgɔ ka di maa caman ye tiɲɛ don maa caman b'a fɔ awɔ lomarabilen bɛ se ka fɛn jumɛn ɲɛ adamaden ka adamadenya ma ni da sera lomara ma dɔrɔn ne bɛ kɔntan ayiwa lomarabilen ale de ka teli turabu la kojugu heyi o y'a to ni turabudala dɛsɛla n'i ye turabudala dɛsɛlen dɔrɔn k'a ma se ka muso dɔ minɛ ka di cɛ dɔ ma walima ka cɛ dɔ minɛ ka di muso dɔ ma i bɛ taa sɔrɔ a tɛ lomara dɔn lomara b'o kɛ non ne ma turabuden ka ni dɔ karaba ni dɔ ye k'i ko lomara ko a turabuden bɛ yen k'i ka teli i b'a fɔ lomarabilen lomarabilen tiɲɛ bɛ lomarabilen la dɛ mais n bɛna kuma wari sɔrɔ yɔrɔ de kan ayiwa bɛɛ ma ye ka ni dɔ karaba ka di ni dɔ ma ne tun b'a di mɔgɔw ma tile 7 mais n tɛna kuma o kan n bɛna kuma maa min bɛ yen n'i b'a fɛ ka wari de sɔrɔ turabuden lomarabilen na i bɛ wari biye dɔ ɲini hali n'a kɛra 100 biye i bɛ turabuden lomarabilen sɛbɛn a kan dɔrɔn siɲɛ 7 kana tɛmɛ o kan ayiwa n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 7 ni fiɲɛ ye ɲamaɲama dɔ ta ka wuli sanfɛ yanni a ka bi duguma a kɛra ɲamaɲama fɛn o fɛn ye i b'o minɛ k'o bila wari nin cɛ ma ka taa di tulikɛla ma o k'a to i k'a bila i ka wari kan bi wa n'i ye nin kɛ i bɛ wari sɔrɔ wari bɛ cuncun i ka de f'i bɛ siran i y'a faamu maa min bɛ yen n'i b'a fɛ kamanagan gɛlɛ yɛrɛ de b'i kan i b'a fɛ ka kabako ye lomarabilen na diɲɛ ma don o don su fɛ yanni i ka da lomarabilen sɛbɛn siɲɛ 16 i k'a da i da la k'a min n'i ye tile 16 sɔrɔ kan n'i y'a kɛ diɲɛlatigɛ koko la a ko bɛ kɛ i bɛ miiri ko min na dɔrɔn a kɔrɔbɔ la awɔ a tɛ tɛmɛ o kan ni ala sɔnna merci beaucoup professeur ka ɲini aw fɛ a ka ja sɛbɛkɔrɔ cari an minnu bɛ ala ka 223 Korono TV lajɛ nin waati in na a ka jɛmukan kɛnɛ kan dɔɔni so n'a sɔrɔla an ka téléphone volume ka dɔgɔ a dɔ fara a kan professeur an bɛna se adama de ma tarabuden adama ni tarabuden dɔnnibaga caman bɛ yen baara n'u yɛrɛ ye dugu la o tɛ sɔn k'a fɔ bi an bɛ fɛ i ka fayida di maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma tarabuden adama kan
n bɛna fayida di Adama kan ko mɔgɔ ka video partager kosɛbɛ o ka cari o ka video partager parce que n bɛna dɔnni min di Adama kan hali ni bɛɛ bɛnna a kan k'i ye dangaden n'i ye Adama nin kɛ a bɛ jaabi bolo jango danga ti ko ka kɔrɔ Allahu akbar Adama filɛ ale sigilen bɛ turabu so filanan na turabuden Adama yɛrɛ bi ci i bi kelen kɛ ka fila kɛ ka fila kɛ ka fila kɛ o de bɛ wele ko turabuden Adama ayiwa Adama ye kuru 7 ye a sigilen bɛ turabu so filanan ka so kɔnɔ n'i ye fila fara 7 kan o bɛ bɔ ni 9 ye o 9 bɛ cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen la tiɲɛ don o y'a to n'i ye Adama baara yanni ka se tile 9 ma i bɛ fɛn dɔ ye Adama na n'i ma fɛn ye Adama na o b'a jira ko Adama tɛ Allahu akbar tile 9 dɔrɔn a tɛ se ka tɛmɛ o kan Adama filɛ n delila k'a fɔ maa min bɛ yen n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la i ɲɛ bɛ ko yɔrɔ min na n'i ye Adama ci dugukolo ma k'i ɲɛ ko ka bɔ a kan o don i bɛ wari sɔrɔ i ma sigi ni wari min ye subhanallah k'a sɛbɛ dugukolo ma dɔrɔn k'i ɲɛ ko ka bɔ a kan i bɛ fɛn sɔrɔ i ma sigi ni fɛn min y'a dɔn garisɛgɛ côté fan fɛ Allahu akbar o to yen mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye feerekɛlaw ye olu ye commerçants ye u b'a fɛ ka marché ba sɔrɔ u ka sugu ka ja Adama k'u ka Adama sɛbɛ dɔrɔn malu jate la nafolo jate quoi 100 de ka turabuden Adama sɛbɛ dɔrɔn siɲɛ 100 ani siɲɛ 2 n'i ye Adama sɛbɛ siɲɛ 100 ani siɲɛ 2 u b'u jija i bɛ parfum qualité 7 ɲini k'o kɛ nasi na k'a t'i ka to k'a mun n'a bɛ k'a mun n'i ma fɛn y'a la e yɛrɛ de bɛ ne wele k'Abdul Wahab Bagayogo i ye nin dɔnni de ne ma fɛn y'a la Allahu akbar nin ye commerçants de ta ye jagokɛlaw feerekɛlaw u ka dɔnni ta u k'a kɛ a faamuna Allahu akbar mais Adama sɛbɛnnen dɔ bɛ yen n'i y'ale sɛbɛnnen dilan ka bila i ka wari kan i bɛ wari de sɔrɔ awɔ Adama sɛbɛnnen dɔ bɛ yen n bɛna dilan cogo fɔ n'i y'a Adama sɛbɛnnen k'a bila i ka wari kan i bɛ wari de sɔrɔ diyagoya bilen Allahu akbar n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn i t'a fɔ i da fɛn ma ko n b'a kɛ cogo di sinon yɛrɛ bɛ sɛbɛnnen dɔ dilan Adama sɛbɛnnen mais ale ta ye n'i ye 10,000 Ala bɛ 10,000 sɔrɔli sababu d'i ma teliya la sababu bɛ d'i ma awɔ mais n bɛna sɛbɛnni min fana di mɔgɔ ma sisan k'u ka turabuden Adama sɛbɛn papier sanfɛ dɔrɔn siɲɛ 918 o bɛ bɔ nafolo quoi o sigiyɔrɔma 9 ye siɲɛ 900 ani siɲɛ 18 i bɛ turabuden Adama sɛbɛn o la papier sanfɛ n'i ye Adama sɛbɛn o la papier sanfɛ i bɛ jɛ i bɛ sanumugu fitinin ani warijɛmugu fitinin k'o bila papier nin cɛ ma ka dɔrɔmɛ 1 den 7 ɲini k'o bila papier nin cɛ ma k'a gulon i ka baarakɛyɔrɔ da la i ka feerekɛyɔrɔ da la walima n'i t'o si la a gulon i ka so donna la walima taa bila i ka wari mara yɔrɔ la n'a sɔrɔ n'i bɛ wari lase mɔgɔ ma walima n'a tɛ wari lase mɔgɔ ma ne bɛ yan olu bɛ yan Allahu akbar awɔ tɛ tɛmɛ o kan n'Ala sɔnna merci beaucoup professeur Abdul Wahab Bagayogo n'a ma ko professeur ka nɛgɛjuru sira la a bɛ se ka ta an ka ja dugu ma o kɔfɛ an bɛ bɔ turabuden na an bɛna jiri la awɔ jiri ka di maa caman ye siga t'a la maa caman bɛ olu sɔnna tɛ turabu ye tiɲɛ don caman bɛ yen hali turabu la kuranna dɔnni filɛ dɔw bɛ olu sɔnni ta ye dɔnnibaga dɔw bolo awɔ c'est vrai maaw ka teli ka jiri yɛrɛ de baara kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ an bɛna jiri kɔnɔ jiri dɔ bɛ yen n'a bɛ kɛ ji la waati bɛɛ ni bɛɛ b'a wele ko gɔkun gɔkun bɛ se ka mun ɲɛ adamaden ma an ye ja cari n b'a fɔ k'u ka video partager kosɛbɛ n'i da sera ni yiri ma ne bɛ kɔnɔna kojugu i yɛrɛ ka kuma de dɔn diɲɛ kɔnɔ bi mɔgɔ baden de bɛ yen kuranna nin u ma sɔn a ma o ma sɔn a ma dɔnnibagaw bolo u ma sɔn a ma dɔnnibagaw bolo dɔw ko nin yɛrɛ tɛ Ala kumakan ye Ala kira ka kuma ko hadisaw mɔgɔ baden de bɛ yen minnu ma sɔn o ma turabu ko nin o kɔni maa baden fana bɛ yen minnu ma sɔn turabu ko nin yɛrɛ de ma fiyewu dɔnnibagaw bolo awɔ dɔnnibagaw bolo hali kilisi nin dɔw ko nɛni b'a dɔw la k'a kilisi yɛrɛ tɛ bɛn fiyewu mais yiri ta bɛɛ bɛnna yiri kan jagoya mɔgɔw sɔnna o ye non bɛɛ sɔnna yiri ye i mana kɛ maa sugu o sugu i sɔnna yiri ko yiri de bɛ kɛ ka furakɛli kɛ a bɛ garisɛgɛ lase mɔgɔ ma k'a fɔ ko yiri dɔ bɛ yen n'i y'a ko i mago bɛ min na ko Ala b'o d'i ma sɔsɔli kɔni ma kɛ yiri kɔni ta côté fɛ fiyewu a b'i tanga fana awɔ a bɛ mɔgɔ kisi k'i tanga k'i garisɛgɛ fɔ n'i bɛ wari sɔrɔ sinon ni yiri tɛ ne ma dɔnni dɔ ye diɲɛ kɔnɔ ko adamadenw bɛɛ n'a dɔnni kan kuranna turabu jaabi saba yiri bɛɛ bɛ sɛgɛsɛgɛli k'a la non i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ bɛnnen don yiri dɔrɔn de kan k'a fɔ ko n'i ye yiri nin kɛ k'a bɛ fɛn dɔ kɛ ngɔku filɛ ngɔku ka ɲi kojugu ngɔku ye yiri kabakoma ye dɛ ale de bɛ falen ji sanfɛ i bɛ ba ji ye ji min bɛ yen n'a ka don kosɛbɛ mais i bɛ taa sɔrɔ ngɔku kɛlen don k'a kunkolo bɔ k'a fɛnsɛ a sanfɛ ale filɛ yɔrɔ den dɔ b'a la
a den cɛ minnu bɛ yen n'u lawaji ka dɔgɔn n'i b'a fɛ k'i lawaji caya i bɛ ngɔku den i bɛ to k'a ɲini i b'a dun ayiwa ni cɛ b'a dun a bɛ cɛ lawaji caya o dɔrɔn tɛ ka to k'ale ngɔku fana den ka to k'a dun n'a sɔrɔ cɛ ni denkisɛ fagalen de don a b'a to a bɛ mɔgɔ denkisɛ cɛ denkisɛ ɲɛnamaya quoi Allahu akbar o fana to yen maa min bɛ yen n'i bɛ to ka ngɔku ɲini tuma bɛɛ k'a kuru 7 ɲini k'a don daga kɔnɔ i cɛɲɔgɔnw b'a fɔ k'u b'i senkɔrɔma cɛ tuma o tuma non u b'a ye k'i bɛ sanfɛ i b'a fɔ ngɔku bɛ ji sanfɛ cogoya min na ayi bi bɛɛ ne bɛ nin kɛ ahan ayi bi bɛɛ ne bɛ nin kɛ o b'a to cɛ o cɛ bɛ yen n'i bɛ ngɔku kɔni ko i ɲini b'a jugu minnu b'a fɔ k'u b'i senkɔrɔma cɛ u bɛ dɛsɛ i la o b'a to kodɔnna caman de bɛ yen hali n'a kɛra kalo kɔnɔ koko 7 u bɛ ngɔku k'o la parce que ɲini b'a jugu u bɛ dɛsɛ u la ngɔku ka ɲi fo k'a fɔ ko ngɔku ka ɲi sanfɛfɛn don sanfɛfɛn don Allahu akbar awɔ ayiwa merci beaucoup professeur vraiment nin yɔrɔ in diyara n ye kojugu o kɔfɛ an bɛna zɛrɛ nin kɛ jatigi faga la yiri in yɛrɛ tɔgɔ bɛ fɛn dɔ ko fɔ tiɲɛ don zɛrɛ nin kɛ jatigi faga awɔ yiri bɛ se ka mun ye maa ma zɛrɛ jɛ jatigi faga ɔhɔ ale fana ye yiri ye sinon adamaden ye zɛrɛ jɛ jatigi faga yiri fana bɛ yen awɔ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu bɛ i b'a fɔ zɛrɛ jɛ jatigi faga yɔrɔ n'ale falenna yiri sanfɛ a bɛ yiri faga yiri mana mɛn cogo cogo mais n'ale falenna yiri sanfɛ n'a mɛnna yiri la a bɛ yiri faga don dɔ la mais zɛrɛ jɛ jatigi faga ale de bɛ se ka san 100 kɛ a bɛ ka zira ɲini k'a faga a tɛ se k'a faga awɔ a bɛ dɛsɛ zira la a bɛ se ka san 100 kɛ a bɛ k'a ɲini k'a faga a tɛ se k'a faga mais a bɛ mɛn zira kan mais yiri dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ san 20 san 10 dɔɔnin kɛ dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ a fanga bɛ se yiri na k'u ka film ban o b'a to u k'a ma ko zɛrɛ jɛ jatigi faga adamaden jatigi fagaw bɛ ala k'an kisi o ma ni n'olu fana donna ɲɔgɔn na dɔrɔn yiri nin fana bɛ mɔgɔw faga cogo min na olu fana bɛ gɛrɛsɛgɛ ba de k'i ka baara bɛɛ tiɲɛ k'i ta tunu dɔn k'i mako sa hali misi dɔw bɛ yen misi dɔw bɛ yen n'olu donna i ka misi faga la dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ tuma bɛɛ ale bɛ misi dɔ blessé k'o faga adamaden dɔw fana bɛ yen ni n'olu fana jɛna olu fana bɛ komi ten i b'a fɔ yiri zɛrɛ jɛ jatigi faga bɛ position min na n bɛna dɔɔnin dɔ d'ale kan ale de bɛ mɔgɔ kisi k'i protéger ka siri tigɛ ka dabaliw tiɲɛ ka juguyaw tiɲɛ cɛ o cɛ bɛ yen muso o muso bɛ yen n'i bɛ to ka zɛrɛ jɛ jatigi faga ko i b'a kɛ cogo di maa min bɛ yen n'i t'a fɛ gɛrɛsɛgɛ kana jɔ fiyewu i bɛ zɛrɛ jɛ jatigi faga ɲini kuru 7 n'i y'a ɲini kuru 7 i bɛ ja i b'i sen sɔni 10 bolo sɔni 10 a bɛɛ bɛ sɔni 20 ma i b'o bɛɛ lajɛlen tigɛ k'o bila daga ju la n'i y'a bila daga ju la i bɛ zɛrɛ jɛ jatigi faga kuru 7 ɲini k'o fara a kan ka ji k'a kan ka marifamugu k'a kan a tɛ min dɛ o tɛ min dɛ marifamugu min tɔla kɔni a tɛ min o ci kɔnɔ yen voilà an ka taa et puis n'i y'ale fura sigi fo ka taa mɔ i tɛ kuma mɔgɔ fɛ o b'a to caman b'a baara k'a fura daga sigi ni mɔgɔw danna et puis n'i fana ye fura ninnu don kan'a to limɔgɔ ka maga a la non o sufɛla fɛ de o b'a to caman bɛ dɔɔni ni baara sufɛ n'i y'a kɛ ten k'a daminɛ fura ni sigili la fo ka taa fura nin mɔ i tɛ kuma mɔgɔ fɛ tiɲɛ don n'i y'i kɔ a la su kelen siɲɛ 7 a tanke adamaden sɔnni bɛ ka bɔ mɔgɔw tɛ dan sɔrɔ i ka ko la i gɛrɛsɛgɛ de tɛ jɔ i gɛrɛsɛgɛ tɛ jɔ mais maa min bɛ yen o a gɛrɛsɛgɛ ta fan ye maa min bɛ yen i t'a fɛ gɛrɛsɛgɛ kana jɔ fiyewu i b'a baara o siratigɛ fɛ ayiwa mais a tanke siri yɛrɛ kɔni b'i kan i b'a fɛ ka siri tigɛ ka bɔ i kan zɛrɛ jɛ jatigi faga a ɲini kuru 7 k'a ko su kelen siɲɛ 7 ale de bɛ siri tigɛ ka bɔ adamaden kan et puis cɛ o cɛ muso o muso zɛrɛ jɛ jatigi faga n'i dumuni ale kan ka to k'a ko cɛ o cɛ ko k'a bɛ yiri zɛrɛ jɛ jatigi faga ko dɔ bɛ e fana ka ko tiɲɛ ka hasidiya kɛ la k'e ka baara tiɲɛ a ko k'a tɛ fara i la fiyewu ala sɔnna o tigi fana bɛ taa non ni min farati ala bɛ kungo d'a kun a bɛ dɛsɛ k'a bɔ dingɛ min kɔnɔ e bɛ to k'ale ye sa i yɛrɛ b'a dɔn k'i jugu le don mais a dɛsɛlen don hali a tɛ se ka foyi kɛ tuguni n'i bɛ to ka zɛrɛ jɛ jatigi faga i b'i jugu ye duguma de u naasilen u tɛ se ka kɛ foyi ye balo sa tɛ tuguni o y'a to n'i bɛ to ka zɛrɛ jɛ jatigi faga o ka ɲi mɔgɔ yɛrɛ ma de sabula an bɛ waati min na ko bi diɲɛ tɔ kɛra ɲɛngoya hasidiya dabali e yɛlɛlen don sanfɛ i t'a fɛ
si t'a fɛ si ka kɛ fɛn ye Mali la wallahi an wallahi bɛɛ ka to ɲɔgɔn an bɛɛ ka to duguma mun ye Mali tɔgɔ fɔ an yɛrɛ bɛ yan o cɛ an yɛrɛ bɛ yan an yɛrɛ b'a kɔnɔ an yɛrɛ b'a kɔnɔ an b'a dɔn min bɛ yen Mali la bɛɛ b'a fɛ an bɛɛ ka to ɲɔgɔn kelen na o cɛ ni dɔ ye mobili sɔrɔ dɔrɔn cɛ n'a sɔrɔ ni mori de don n'a ye i b'a fɔ k'a ye dɔ gosi parce que toujours ale bolo an bɛɛ ka to moto nin sanfɛ wallahi wallahi o cɛ n'a balɛ k'a ye moto kura sɔrɔ k'a ye dɔ gosi cɛ toujours k'an bɛɛ ka to cogo kelen na si kana fisa ni si ye vraiment cɛ man ɲi k'a sɔrɔ ni mɔgɔ ɲɔgɔn ye hɛrɛ sɔrɔ i kan ka content de wallahi siga t'o mais la Mali la ni dɔ hali ni faama dɔ ye fɛn sɔrɔ dɔrɔn u b'a fɔ k'a ye fantanw ka wari fara fara ɲɔgɔn kan n'o k'a cɛ sɔrɔ non parce que Mali la u b'a fɛ maa si kana taa ɲɛfɛ vraiment tɛ ala dun ma danni kɛ ten siga t'o ni la ala sɔnna merci beaucoup professeur n'a mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ k'a mago professeur ka nɛgɛjuru sira la a bɛ se ka taa an ka ja dugu ma an bɛna Manden sunsun na Manden sunsun bɛ se ka mun ɲɛ adamaden ma awɔ Manden sunsun ka ɲi kojugu Manden sunsun kɛcogo dɔ bɛ yen ɔhɔ n bɛna fɔ mɔgɔw ɲɛna tanganan de don ka adamaden kisi k'i tanga ɔhɔ yiri dɔ bɛ yen ko Manden sunsun n b'a yiri dɔn kojugu ayiwa a den bɛ dun n'a mɔnna a den bɛ kɛ jaune de ye Manden sunsun n bɛna di garisɛgɛ k'a kɛ tila k'a di k'i protéger ɲinibaa jugu tɔɔrɔ ma ayiwa ne bɛna Manden sunsun ale kɛcogo min di n ye tan ni mɔgɔ ko k'a tɛ fara i la big one ni maa ko k'a tɛ fara i la ni min farati ni muso de don kalo 4 a b'a ye ni cɛ de don kalo 3 a b'a ye a faamuna i bɛ Manden sunsun ɲini dɔrɔn kuru 3 i b'a ɲini kuru 2 n'i ye cɛ sabanan fura min bɛ yen n'o filen don dingɛso la i bɛ t'o fura kuru 1 ta ka na fara kan k'a dafa kuru 3 la ni muso de don a bɛ Manden sunsun ɲini kuru 3 4nan fura min bɛ yen n'i y'a tigi tilala a koli la k'a taara fili dingɛso sanfɛ i b'o 1 ta k'o fara kan n'i m'o sɔrɔ n'i ma dingɛso ta sɔrɔ yiri min bɛ yen n'o bɛ fili siraba sanfɛ i b'o yiri dɔ de ɲini min bɛ fili sira sanfɛ quoi ka n'o fara kan n'i ma dingɛso ta sɔrɔ n'i y'a k'o kɛcogo in na ten i bɛna don daga kɔnɔ k'i hamina da kan cɛ o cɛ ko muso o muso ko k'a tɛ fara i la n'a ma fara i la a mako ka sa k'a hala i b'i hamina bɛɛ lajɛlen fɔ a kan k'a don daga kɔnɔ ka ji k'a kan ka popeline jɛma kɛ k'a datugu tile 7 n'a ye tile 7 k'a datugulen ten tuma ni tuma don o don sisan i bɛ bamanangalama dɔ bila kan i bɛ dɔɔni soli ka bɔ a la ka to k'i koliji la k'i ko a la tile 7 ni tile 7 dafara hali ni ma ko a ka ɲi ten i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni cɛ o cɛ ko k'a tɛ fara i la ni bɛ fara ten kalo 3 a bɛ taa bila a ɲɛ yan'an ka se yɔrɔ dɔ in na fɔlɔ ni muso de don kalo 4 n'a ko k'a tɛ fara i la fiyewu juguya bolo ma ɲɛngoya ni hasidiya bolo ma kalo 3 a bɛ taa bila ɲɛ an bɛ sɔrɔ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen don n'a nataw la awɔ merci beaucoup a garisɛgɛ ta fan fɛ n'i y'ale ladɔ sɔrɔ n'i y'a ladɔ sɔrɔ i bɛ kami jɛma ɲini ka kami jɛma faga a kunkolo i b'o fara ladɔ kan k'a susu ka barankati fara kan ka to k'a wusu ale tɛ wari lase mɔgɔ ma dɛ ale bɛ wariba de lase mɔgɔ ma non ale ta ye waribaw de ye ale tɛna ni wari fitinin o wari babaw voilà n'a sɔrɔ misali de dɔw ka sɔrɔ bɛ na 200 200 400 n'i y'ale kɛ misali de ka sɔrɔ bɛ se ka na 1000 1 2000 voilà ale bɛ na ni giriman baw yɛrɛ de ye quoi awɔ n'ala sɔnna merci beaucoup professeur hali bi ka foli ta ka ɲɛsin ma ni sanga kɔnɔ n'a mago bɛ professeur ka nɛgɛjuru sira la a bɛ se ka ta an ka ja dugu ma an ka jɛmukan bɛ ɲini ka se a kuncɛma yɔrɔ ma bi ka foli ta ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma an minnu tun b'a la k'a ka jɛmukan lajɛ dɔɔni so walima n'o foli aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ta ye professeur an bɛna se fatiya ma o bɛ kɛ an ka jɛmukan kuncɛmatɔ ye fatiya bɛɛ b'a fɔ fatiya a kuma bɛ maa caman da tiɲɛ don kuranna dɔɔni don fatiya bɛ se ka mun dilan adamaden ka adamadenya ma dɔɔni ko okumu kɔnɔna la ka d'a kan a bɛ kɛ ka seli kɛ mais dɔɔni ko okumu kɔnɔna la ka adamaden mako ɲɛ n'a ye i bɛ se ka mun di diɲɛmɔgɔ ma o la n bɛna kuma fatiya kan sisan kuma kuntala surunyana mais fatiya yɛrɛ daminɛ o de ye basumala ye u b'a fɔ ma ko bisimilahi arahmani arahim cɛ o cɛ muso o muso filɛ n'i bɛ to ka bisimilahi rahmani rahim i bɛ da o dɔrɔn de ma kana foyi wɛrɛ fo ka fara kan k'a wurudi siɲɛ 19 yanni k'i da ka sunɔgɔ cungasaya ala b'i kisi ale ma fɔlɔ cungasaya ma ɲi dɛ
mais k'a wuli siɲɛ 19 ala b'i kisi ka bɔ cunga zaya ma mais mɔgɔ minnu bɛ n'u ka nafolo tɛ basigi fiyewu bisimilahi rahmani rahim i fana bɛ taa se nɛsɛbɛla dɔ ma k'a k'a sɛbɛn ka di ma siɲɛ 100 ni siɲɛ 19 n'a sɛbɛn ka di ma siɲɛ 100 ni siɲɛ 19 tuba ni ɲaga i bɛ barangati fara o kan k'a susu ka nasi ni ɲagami a la k'a kɛ wusu i ka to k'i tɛgɛ wusu a kunna nafolo tiɲɛ min bɛ adamaden kan a bɛ wuli ka bɔ i kan o to yen maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka dayɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ de i bɛ suratul fatiha i bɛ se nɛsɛbɛla dɔ ma k'a ka suratul fatiha nɛsi bɛɛ sɛbɛn ka d'i ma i b'a fɔ k'a bɛ kuranna kɔnɔ cogoya min na a b'a sɛbɛn ten siɲɛ 7 k'a tɔmi k'a la k'a sakulu n'a kala kala ninnu bɛɛ k'a la a b'a sɛbɛn ten siɲɛ 7 a bɛ tila k'a sɛbɛn tuguni a bɛ tɔmi ninnu k'a la mais a ti tɛrɛntɛrɛnni ninnu bila quoi moriw b'a faamu nɛsɛbɛlaw bɛna faamu a siɲɛ 3 sabanan a ti tɔmi ni minnu b'a la a t'olu bila kalakala ni minnu bɛ bila a t'olu si bila a b'a sɛbɛn ten siɲɛ 7 sigiyɔrɔma 3 a bɛ bɛn siɲɛ 21 ma o nasi nin filɛ nin ye tan i bɛ zaba ɲini kuru 7 ka zaba kuru 7 ɲini k'a don daga kɔnɔ ka ji k'a kan ka nasi k'a kan k'i sigi ka dugawu k'a kan ala bɛ se k'i ka diɲɛ dayɛlɛ k'a d'i ma cogo min na k'a fura ta k'a sigi tasuma kan n'i y'a fura ta k'a sigi tasuma kan n'a mɔna i bɛ taa kolon sigi ɲɛkɛ na n'i ye kolon sigi ɲɛkɛ na i bɛ taa furaji nin sɛnɛ a kɔnɔ k'i ko su kelen siɲɛ 7 bigiba n'i y'a kɛ ne ti k'ale la sinon i bɛ san 7 de k'a dayɛlɛ la i t'i datugu tuguni san 7 san 7 i t'i datugu tuguni an bɛ nin dɔn ni baara ka di mɔgɔ ma n'a wari hakɛ fɔli ɲɛna mais an y'a di mɔgɔw ma ala ni kira kosɔn an karamɔgɔ Gawusu Kalilu Berete kosɔn pour que bɛɛ ka lafiya k'i to i sigiyɔrɔ la sabuda o de ye lalabi ka taa sira ye n'ala sɔnna merci beaucoup professeur nin bɛ kɛ an ka jɛmukan kuncɛman wɛrɛ bi an mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ k'a mago bɛ professeur ka nɛgɛjuru sira la a bɛ se k'a ta an ka ja duguma professeur vraiment merci beaucoup i ni ci i ka déplacement na bi ka na dɔnni ta ka di mɔgɔw ma fo ani falaki k'o to o sigiɲɔgɔn na ka foli ta ka ɲɛsin i ma folikan min b'i bolo nin waati in na ka ɲɛsin lalabiya kanubagaciw bɛɛ lajɛlen ma anw fɛ Sikaso ani diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen la i b'o ta ka ɲɛsin o ma an bɛ sɔrɔ ka jɛmukan bila an bɛ lamɛnnikɛlaw fo fɛn o fɛn n'u tun bɛ k'an lamɛn mali kɔnɔ ni mali kɔ ka farafinna ni farajɛla an b'o bɛɛ lajɛlen fo an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo k'a daminɛ Asimi Goyitala jamana fanga bonda bɛɛ an b'o bɛɛ fo ka Sikasokaw bɛɛ fo komi an ye Sikasokaw ye an bɛ Sikaso sigibagaw bɛɛ lajɛlen fo Bɛritilakaw Sanɔgɔlakaw Jamutanikaw Tarawelelakaw ka Sikasokaw bɛɛ lajɛlen fo Sikaso lalabi kalandenw ne yɛrɛ b'u bɛɛ lajɛlen fo ne ka danga Ustaz Musa Kane n ka foli b'a ye k'a fɔ Sikasokaw ɲɛna ko lalabi ka kalanbulon bi Sikaso yan mɔgɔw ka n'u tɔgɔ sɛbɛn 1400 an ka kalanbulon bi sɔrɔ Hamdalayi dɔgɔtɔrɔsoba kura ɲɛfɛla la n'i taara ni gitɔrɔ banna kari 2nan gitɔrɔ bannen kɔfɛ kari 2nan i numan bolo fɛ k'a lajɛ kɔrɔ i va fɛ i ɲɛ bi su bâtiment min kan étage min kan an bi sɔrɔ ale kɔnɔ fini sɛbɛnlen fini bɛ yen a tabalen bɛ fini sanfɛ ko Sikaso lalabi kalanbulon n'i donna ye i mago bɛ fɛn o fɛn na moriya baara kɔnɔ dɔnni baara kɔnɔ n'ala sɔnna i b'an sɔrɔ walima i mago bɛ k'i kala dɔnni fɛn o fɛn na n'i taara lalabiya carte ta 1400 dɔrɔn o ye kɛlen an dɔ ye k'a fɔ Sikasokaw ɲɛna u kana kala kɛ kala fana ye fu de ye gratuit an bɛ bɛɛ fo n'ala sɔnna ka foli ta ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ aw k'an bɛn jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan n'ala sɔnna jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan ne yɛrɛ bɛ fɛ an kana kuma fɛn ɲɛnamaninw de kan o ka ɲi fɛn ɲɛnamaninw an kana kuma fɛn ɲɛnamaninw n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ an bɛna kuma ka taa se nɔnsi tɔri sira kɔkɔma fali so ninnu sa ninnu fɔfɔni an bɛ kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kan nafa bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen moriya kɔnɔ dɔnni kɔnɔ siɲɛ wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kan merci beaucoup surtout jugu ni ka di ne yɛrɛ dɔw ko jugu bɛ kabako kɛ jugu ni bɛ kabako yɛrɛ de kɛ ani duga e yɛrɛ bɛ ka fɛn ninnu tɔgɔ fɔ ka faydaw bɛ ka jigin kɔnɔ de i nɛgɛ bɛ ka wuli ala a bɛ k'u k'a partager ko siɲɛ wɛrɛ n'ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan inchallah merci vraiment aw k'an bɛn et à la prochaine fois merci vraiment